Tɛ baasi ye. An yɛrɛ fɛnɛ dɔ kɛ ne ta la. Ne ko e yɛrɛ ka cɛnin ka ko dun. A tɛ ka kan jɔlen fɔ ou a ka ko tɛ e de kɔnɔ mɛnɛ. Ne yɛrɛ ma se ka foyi faamu a ka nin ko la yan nɔ. A tɛ dɔ ɲɛfɔ n ye. Ee, o tɛ mɔgɔ kalalama ye koyi n terinin. I n'o mana bɔ dɔrɔn foyi tɛ jigin o kɔnɔ aw ka t'aw da. Ne yɛrɛ bɛna manu wɛrɛ ɲini. O tɛ mɔgɔ sɛbɛlama yɛrɛ walayi. O kɛ n da wuli fo b'a ten ko ne ko ten. I bɛna mani sɛbɛlama sɔrɔ a to yen i bɛna mani sɛbɛlama sɔrɔ. N'a ma se ka gérer cɛ an ka ɲagasaliba d'i ma k'i ba ye. N'a tolila, kasa bɛ bɔ. An y'an yɛrɛ ta i ma ye damanda in diyara. Diyara, i ma ye bɔkɔrɔ diyara. Bɔkɔrɔ dugutigi a dugutigi fo n ye. Diyara, i ma ye damanda in diyara. Bɔkɔrɔ alimami alimami fo n ye. Ali ka da tilanu a damanda in diyara. Ali ka da apare ma bɔkɔrɔ diyara. Diyara, i ma. N'a tolila, n'a tolila, kasa bɛ bɔ. Cɛ dun fari fagalen don, mun b'i la dun? Walayi n b'a fɛ ka sunɔgɔ dɔɔni dɛ. Ne ko i ni Fifi ka ko in a ye ɲɔgɔn ye tuguni wa? An ye ɲɔgɔn ye. A ye mun f'i ye? Aa bayi, a ye min fɔ o tɛ kunnafoniya duman ye dɛ. Na n ka jɔ yan fɛ komi tile bɛ ne ɲɛ ka dɔɔni kɛ. I ko cogo di? Ko a ye min fɔ ko man di wa? Walayi. Cɛ fana kana ne jigi to tigɛ dɛ. Ali. A ko ne ma k'an dɔ de bɛ ɲɔgɔn fɛ. K'o tigi ye woro bɔ ale nɔfɛ. K'o kama ani e ka ko tɛna se ka ɲa. Kuma foyi tɛ yen ne yɛrɛ ma min f'a ye. Nka i b'a dɔn ni woro bɔra muso nɔfɛ, terikɛ ka tila k'a essayer k'i bɛ tugu o nɔfɛ, terikɛ o tɛ ko ɲuman ye dɛ. Cɛ, ko woro bɛna taa yɛrɛ de wa? Adi, cɛ ne yɛrɛ siranna nin ko in ye dɛ. Cɛ ɲɛ b'a la dɛ. A laban ne yɛrɛ bɛ ɲini k'an sen bɔ musoko in na quoi. Cogo di? Est ce que ne kunkolo bɛ musoko yɛrɛ la yɛrɛ wa? Bayi. Kan'a fɔ i b'i yɛrɛ fɛngɛ quoi. I m'a faamu wa? Ɲɛnamaya kɔnɔ fɛn bɛɛ n'a waati de don quoi. Parfois nin ko ninnu bɛ kɛ mɔgɔ la o. I bɛ don ko o ko la i b'a ye a tɛ réussi bolo. A bɛ k'i ɲɛna i b'a fɔ ko ko wɛrɛ de bɛ yen. I bɛna muso sɔrɔ muso min i n'a bɛna kɛ ɲɔgɔn fɛ kudayi i b'o muso sɔrɔ tɛ. N terikɛ, tiɲɛ yɛrɛ la ne ma da nin ko ninnu na. Kɛ cogo di? 1, 2, 3. A fɔ na kɛ gansan ye. E yɛrɛ dun min fana filɛ nin ye. Cɛ n terikɛ kan ka Ala tanu dɛ. U bɛ ka gidi ka da i kan kelen, u bɛ ka wari suuru i kan fana. Cɛ, o tuma morikɛ min ye fɛn min d'i ma o, cɛ i tɛ ɲa ma i kana don den fana ma. Sinon ne ta kɛra kunnagoya dan de ye musoko la pewu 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 pewu. A bɛɛ bayi. ni Ala cɛ. N bɛ min f'i ye n terikɛ, nin ko ninnu filɛ nin ye a n'a waati. I b'a kalama ne yɛrɛ bɛ ka siran parce que munna bɛ ka ɲɛsin ne ma, ne bɛ ka jɔrɔ. An yɛrɛ b'a dɔn nin ko ninnu tɛ ne ka ko ye. Ko ne dabali de banna. Terikɛ an k'o bɛɛ to yen sa. An ka te daga sigi an ka te min an ka baro kɛ. An ka dɔ bɔ susu la quoi. Terikɛ, ne b'a la. Taa i k'i yɛrɛ reposer quoi. Ne yɛrɛ bɛ fɛ ka taa ci dɔ la. Ci dɔ bɛ n bolo dugu kɔnɔ n bɛ t'o la quoi. Ok. I y'a faamuya? Ok, n y'a mɛn. Reposer han. Ok, n y'a mɛn. J'arrive. Ok. Terikɛ bayi. Ne tɛ se ka tiɲɛ fɔ e ye. Nin ko ninnu dun fana b'a fɛ ka taa ka ne bolo da. E yɛrɛ t'a dɔn min kɛ nin ko ninnu na walahi. Non. N'a tolila, n'a tolila, kasa bɛ bɔ. Finman somɔgɔw? Baasi tɛ n na. Baasi t'i la? Baasi foyi tɛ yen. Alhamdulilayi. Sɛ somɔgɔw? Baasi t'u la. N yɛrɛ bɛ yan baasi foyi tɛ n na walayi. Ni baasi t'i la? E cɛ Tangara dun? E Tangara bɔra. A bɔra? Awɔ. Bon ne mago kuma yɛrɛ de la. N'a nana i b'a fɔ ko ne fɔra a kɔ. Ko ne mago b'a la k'a kɛ n wele. Ni Ala sɔnna Bon, n bɛna Ansɛ n b'i fɔlɔ. ka ci fɔ a ɲɛna. Ansɛ kana taa dɛ ne yɛrɛ mago tun b'e la o. Awɔ La ka ko de don. N bɔra a kalama k'i bɛ La nɔfɛ. Tiɲɛ de don wa? Finman. Tiɲɛ don. O kuma kɛra ka bɔgɔrɔ lamini kelen k'a sɔrɔ ne yɛrɛ ka laɲini ma sabati fɔlɔ. Mais ne bɛ fɛ ka dɔn ni tiɲɛ don ni tiɲɛ tɛ don. Ansɛ an ye muso ye n'i y'a dan ne ma i kun k'i sen bɔ ko in na ko min da ka di i la i b'i sen don la ko min da man di i la i sen b'o la dɛ i ka maja kelen a tɛ nin na i tɔgɔ kelen bɛ ka bɔgɔrɔ bɛɛ de minɛ. N'i kun y'a dan ne ma i b'i sen bɔ lako in na. Tɔri o ni basa tɛ ko kɛ ɲɔgɔn ye dɛ. Aa Finman, aw ye muso ye, anw ye cɛw ye. An ka yeta ani aw ka yeta kelen tɛ. Cɛbakɔrɔ yɛrɛ bɛn'i sen don muso ko ra, n'a kuma ma kɛ ka fa mɛn labɔ, a ko tɛ o tɛ ko ko sɛbɛlama ye. La ko in dɛ, la bɛ kɛ ne furumuso ye, e se t'o ra, mɔgɔ wɛrɛ se t'o ra. Ala yɛrɛ wolofa, o se t'o ra. Ala fa yɛrɛ. Ala fa yɛrɛ. Aa lako kɛra kabako ye. A ka jugu n'o ye. Aa ni lako sera o ma, ne dun bɛ min f'i ɲɛna, mɛnɛmɛnɛ ni ju ka ɲɔgɔn tɛ sama ye dɛ. Mais n'i ko ten an ka wa ma. Ni la bɛ k'i muso ye n'a tɛ k'i muso ye a minɛ ni dugu falen muso la i cɛkɔrɔbatɔ si jɛ i seli i sadigɛ da la i tɛ ala ɲini dɛ fo muso furu. An k'a to ma bɔ y'i kale bɔbɔrada y'i kale n'a tora min dara. Jeli b'o ma ne ta ye ladili de ye ne b'a dɔn i tɛ la sɔrɔ. Ne taara. E la t'i maloya i cɛkɔrɔba si jɛ a bɔgɔrɔ musoko kɛra baara ye a lako kɛra petit matin ye. N'a tolila n'a tolila kasa bɛ bɔ. Cogo min na an b'a kɛ ten yan nɔ. Ok. N'i ye min k'i la dɔrɔn n'a ma bɛn ma dɔrɔn i b'a fɔ n ye n ko n jigi dalen b'i kan. I ye n kelen ta o. Ok, problème t'a la. N'i ye min ye n'a ma diya n ye, n b'a f'i ɲɛna. Nka i fana k'i hakili to a la n tɛ janfa fɛ dɛ. I b'a dɔn damandalamɔgɔw t'a ye k'a fɔ. I b'a dɔn nin ko in yɛrɛ filɛ a bɛ ɲini ka kɛ problème ba de ni ne n terikɛ cɛ. Ba yɛrɛ a bɔra n fɛ Ala ma mɛn. Walayi n ye nkalon sugu bɛɛ tigɛ a ye. Ee o to yen ma n'i bɛ ne fɛ ka ban kɔni ba ye to yen ma n'i bɛ ne fɛ ka ban ban n sira t'o la. Ne kɔni b'i fɛ o. Ee n'i bɛ ne fɛ ka ban kɔni e kɔni ka kuma kɛ ne yɛrɛ y'a mɛn ko e ni La bɛ ɲɔgɔn fɛ o. E b'a dɔn ne ni La tɛ se ka jɛ cɛ kelen na yan ma. E an mana o ko kɛ cogo di o? Ee La kɔni tɛ sa. Kan'i jigi da La ka ko kan sa. I b'a dɔn La ne tɛ La fɛ. La bɛna misɛnnin minnu di ne ma i m'a faamu wa? À part ça non foyi tɛ ne ni La cɛ. Bon n'a nana wari di ne ma komi ne yɛrɛ bɛ ɲɔgɔn fɛ ka ban donc n tɛna o wariw don i la ou bien? Ee n'i ko ten i bɛ ka nɔgɔn jigin sa n kɔni bɛna min f'i ɲɛna ko kana tɛmɛ o fɛ dɔrɔn. Non ko Ne tɛ bɛna tɛmɛ. taa. Ok. Bye papa. N'a tolila n'a tolila kasa bɛ bɔ. N'a tolila kasa bɛ bɔ. N'a tolila kasa bɛ bɔ furujugu tolila. Kasa bɛ bɔ. N'a tolila kasa bɛ bɔ a kanujugu tolila. Kasa bɛ bɔ. N'a tolila kasa bɛ bɔ jɛɲɔgɔnya tolila. Kasa bɛ bɔ. N'a tolila kasa bɛ bɔ balimaya tolila Ala k'an kisi tolila. N'a tolila kasa bɛ bɔ. N'a tolila n'a tolila kasa bɛ bɔ. Ni ma mɔgɔ sɔrɔ min bɛ tiɲɛ f'i ye. I ni terimuso bɛ ɲɔgɔn fɛ dɛ la ko ka yan. Dɔɔni tante Finman baasi la wa? Baasi foyi tɛ n na. O don yɛrɛ ne bɔra yan nɔ n ye n kɔrɔ sɔrɔ yan nɔ i kun tɛ yan nɔ. Ee a y'a fɔ yɛrɛ ne yɛrɛ bɔra sugu la dɔrɔn a y'a fɔ yɛrɛ ne kɔntan na ne ko hali ka sigi ka n kɔnɔ ne tun bɛ ka tigɛdɛgɛ ba de tobi i b'a dɔn tigɛdɛgɛ ka di marakaw ye lala i kunna caman don o la. Walayi. Tante Finman i ma se bitigi la bi dɛ. Ee i b'a dɔn e facɛ ka ciw tɛ ban a tun bɛ ka fini dɔ de nɔgɔ ne tun bɛ k'o simisi minɛ k'o de kama ne ma se ka se yen nɔ bi sugu jara kosɛbɛ a. Dɔɔni tɔnɔ Tangara yɛrɛ don. A bɔra k'a bɛ t'i sen na yɛrɛ i b'a dɔn a bɛ yɛlɛ ko ba juru tigɛli ye. Tɔnɔ Tangara yɛrɛ tɛ sigi la wagati si yɛrɛ. Ee a bɔra k'a bɛ t'i sen na yala la aw yɛrɛ min a y'aw jija ɲɔgɔn na dɛ aw kana to foyi de ka don aw ni ɲɔgɔn cɛ fɛn o fɛn bɛ kɛ sababu ye k'a fara aw yɛrɛ kɔlɔsi o la parce que mɔgɔw ɲɛ tana de ye adamaden fila bɛnnen aw kɔni aw ka couple bɛnnen de don aw kana kɔ kuma lamɛn aw kana mɔgɔ si lajɛ aw yɛrɛ lajɛ aw jija aw kana fara. A ye n ka kuma mɛn a la. An y'a mɛn tante Finman ni Ala sɔnna mɔgɔ si tɛna na don an ni ɲɔgɔn cɛ. O bɛ diya n ye kosɛbɛ. I hakili latigɛ walayi i hakili latigɛ la foyi tɛ na. O bɛ diya n ye dɛ ni mɔgɔ. Foyi tɛ yen nɔ min bɛ se ka don an ni ɲɔgɔn cɛ walayi. O bɛ diya n ye kosɛbɛ walayi. Aw yɛrɛ dun la siw bɛ ka taa dɛ a m'aw diɲɛcɛ de sɔrɔ fɔlɔ wa a bɛ yɛgɛbɛ de la fɔlɔ. E tante Finman an ma pressé fɔlɔ e b'a dɔn sisan cɛ ninnu tɛ mɔgɔ ɲɛnama ye an ma hakili sigi fɔlɔ e yɛrɛ b'a dɔn u bɛ don i kan dɔrɔn ka bɔ ni i muso fɛ. A baara ta o ye tiɲɛ ye la mais a b'aw furu waati de la tantɔ dɛ mangoro mana mɔ waati min na o de y'a dun waati A y'a faamuya a hakili t'o la cɛw tɛ mɔgɔ ɲɛnama ye cogo o cogo furu dagalen don muso kelen kelenna bɛɛ lajɛlen kan a ka di a ka goya i bɛ don o kan de kan bɛndenya in tɛ laban dɛ n'aw sera ka hakili t'o la o ka fisa dɛ la. Ee tani Finman n'i ko kuma o ye tiɲɛ ye mais e b'a kalama k'an bɛ damada de la damada cɛ ninnu tɛ muso fɛ u ma n'i ye ko ɲuman ye dɔrɔn u bɛ don e kan k'i lanɔgɔ k'i bila ka sɔrɔ u tɛ muso fɛ damada cɛw tɛ muso fɛ e yɛrɛ b'a fɛ. Walayi i ka kuma o ye tan de ye i ka cɛ lankolon yɛrɛ bɔra yan sisan cɛkɔrɔba si jɛ mɔgɔ lankolon min tugulen bɛ o k'a b'i furu ko ancien wa ancien hali a tɔgɔ fɔ man di ne ye mais e ka nin to ne ma musoko de man dɛ an b'a kasa cɛ a nun na n'u ɲɛ ta n'a ye waliden ɲuman ni koko ɲuman e ni ala cɛ ale b'e sɔrɔ ah ee ne yɛrɛ mana ancien k'ale nana ko a bɛɛ ni tangara papa de bɛ ka nin ko in diya a la walayi. E tani Finman o dun bɛ diya ne ye e ka fara ne kan sinon ni cɛkɔrɔba nin nege bɔlen han a mana ne diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ a bɛ cucucu de la ne kɔ walayi n'i sera ka kuma tɔnɔ tangara fɛ a ka nin gɛn ka bɔ nin na a bɛ diya ne yɛrɛ de ye. E ka nin ko to ne ma a bɛ komi bobarala sumuni e k'a to ne ma tama ye n'a sɔrɔ muso bo de kɛra k'a wusu n b'a bɔ a la. E yɛrɛ b'a kalama mɔgɔ ka di mɔgɔ min ye u t'u i denw ma dɛ f'i man di mɔgɔ min ye e yɛrɛ b'a kalama ko Ali de ka di ne ye o bɛɛ. Ali ko in de ka di ye ne yɛrɛ ne b'o de la o muso kan ka da diɲɛ cɛ de ma ne yɛrɛ filɛ ne bɛ n diɲɛ furu de la. Ni mɔgɔ an kun nana bɔ i la an kun bɔra an bɛna taa senayala dɔɔni. A diyara an ye gorominɛw. An bɛna taa. Aa n tɔ wɛrɛ la dɛ n'a n'a cɛkɔrɔba lakasilen bɛnna ko la a bɛ tɛgɛ dɔ d'a ɲɛ kan. E kɔni to ne ma sɔn o don na n ye mun kɛ nin na o bɔra a kɔnɔ. Ee a kamalen. N'a tolila kasa bɛ bɔ.